ni kunimba ikai kunimba di solo dia balakale koko a bébé forma a bi barobe la façon de parler aux gens anga bi barobo de quoi mais mina do ka fo ibi kuma mo fa chugo bela bo mo do ibi se ka kuma fo chugo chama naya i jutaka na ube badra de na ube na sisan donc ibi se ka kuma mo fa chugo bela mais nambi baraka la nga kuma chugo do yara bon mina kuma ulusugo nde ka yara nga dola ambi kuma sugu be communication il y a plusieurs manières de communication plusieurs do ni ba do ba fa ko 5 façon do ba fa 10 aka chakwa ya research chama kelo ndoka alni mana sisa ibisa ga email ci oni fenno donc amina be fese situation na ikanga communication mo utiliser o de ka gele mo ko to ta don ikanga mo ko wele telephone na wati mu ube ikanga email chama ube ikanga lettre chama on fait donc mino de faire barakoro ta fan ferola parce que neta est toujours barakoro ta fan ferola donc ni mana bara so uta bane ika to barala o de ka gele bara ngini chugo ibiso go ke pana un mois ni mana bara so donc ni mana bara kel damna se ke des années o de ka gele ka to bara ke yoro kelena pour que bon la communication nous sont de base alright introduction comme il y a fait chugo mina mo face don ni yo o faire introduction bon mina communication fan bébé mina be dala je ka ke groupe sabay communication sabade be ya donc amina ke groupe sabay bien vrai que imana teresa amina ke communication clean la communication verbale ni mo ko be ka kuma dani da la communication non verbale absega ke ni comme ni ibatara sugula sa segna a segnendo a mafia segnendo me yere biseka yi anyela ou bien ibiseka yi a wasijila ka fo a karsa segnendo ou bien ka funteni bi karsala donc imara sega mo ka don ka soro atigi ma foye ça c'est non comme ni mo ko dimine do ibiseka ta nyeka ka soro mafia ou bien ni mo kontané no ibise ga ta nyela ka sura mafie ni fa ni mo banane no ibise ga do anyela ka sura mafie ou bien amasu no kanya ibise ga do anyela ka sura mafie donc olu bere communication non verbale donc communication do be wa fo écrit fa ibi lettre ci ibi email ci on fait donc communication donc anya beche ka ke salai yaba o communication donc o saba amba utiliser chodi donc ne bina dori nyare la ko fo ko wala munu bisego ka don ta soro lo bo soro lo bon les 4 caractères a klibara bito ka 4 caractères mo fo bito ka un signal nga vidéo bela presque agressif oni quelqu'un qui est discret mo comme amba fo ko mo ko salé ma famille donc mais ni ko mo sumale on fait no boran aba for social un comédien mo comme c'est vêtement avec longue que ma on est comme agressif on est évolutif donc évolutif de 4 mai donc mo comme aba for mo comme consalido mo comme c'est quelqu'un qui est agressif mo comme dimikadi on est fait no quelqu'un comédien et puis évolutif in the kind évolutif c'est un leader donc ni bi kuma bon mo mo évolutif o tigi bisega mo mara ni bana communication à l'assistant o tigi bisega jama mara ya bon mo mo tikuma iba so atigi bisega jama mara quoi bon mo bisega fait mo ka klonga ka cha on fait ni bisega jama mara quoi parce que na bu barakara la ikilite donc il faut communiquer à tous ces années à que yela ko numbela baratiban donc on là donc ni mana barakara la assistant mo fla mo il faut toujours communiquer. Il faut toujours communiquer. La communication, c'est tout. Et puis, la façon de communication, c'est plus important. Donc, ni mana verbal, ni mana communication, là, ça veut dire que téléphone, donc, ni mana téléphone, si comme danda, ça c'est verbal. Ni mana, bon, ni article, diminuendo.
a tigilamɔgɔ tɛ ka kuma i yɛrɛ bɛ se k'a ta ɲɛ la k'a fɔ karisa degunnen don donc ça c'est non verbal donc ou bien ni mɔgɔ bɛ se ka communiquer yɛrɛ non verbal parce que mɔgɔw bɛ ni mana texte message ci sisan i bɛ se ka mɔgɔnin dɔw bila ka taa ni mɔgɔnin bɛ cogo min ça c'est non verbal bon bɛɛ t'o faamuya bon u b'a fɔ o de ma non verbal ok ni mana komi les 4 caractères bon pour que i ka communication yɛrɛ faamuya sisan donc communication cilen don saba oral mun bɛ fɔ o ni reading o ye mɔgɔ sɛbɛnni écrit ani mɔgɔninfin n'a a tigilamɔgɔ a bɛ i b'a ta ɲɛ la k'a fɔ ko nin b'a tigi la donc i yɛrɛ bon n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔn yɛrɛ n'a tigilamɔgɔ nana n'i bɛ mɔgɔ dɔn n'i bɛ mɔgɔ fɛ ou bien i ba n'i fa n'a diminen don i b'a dɔn a ma se a k'a f'i ye n'a content don i b'a dɔn ni bana b'a la i b'a dɔn hali n'a ma f'i ye i b'o dɔn donc o de fɛn de u b'a fɔ ko body language en anglais mais o de fɛn ninnu ye o de ye a tigi kɛcogo donc sisan bon e ye nin bɛɛ dɔn sisan e bɛ se ka mun de kɛ nin ye donc n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la sisan ni kɛlɛ wulila e bɛna lettre de sɛbɛn i ka patron ou bien i bɛ téléphone de ci non olu ti kɛ i bɛ taa patron da ni da kɛlɛ bɛ dilan en personne yaba n'i bɛ fɛ ka message ci n bɛna taa kɔfɛ n'i bɛ fɛ ka message ci groupe ma sisan ninnu bɛɛ b'i dugumala la si tɛ manager n'i fɛ ka message ci groupe ma groupe mɔgɔ caman komi an bɛ se ka kɛ sisan i bɛ se ka email ci donc n'i tɛ se k'a tigilamɔgɔ ninnu bɛɛ sɔrɔ donc i bɛ se ka lettre ci email kɛ ou bien text message ni cell phone b'a bɛɛ bolo i bɛ se ka MSN bila ka taa bɛɛ ma o ni fɛn donc o de la an b'a fɔ ko communication la façon de communiquer bon ni mɔgɔ tulonkɛkɛla don sisan n'a bɛ malangoloya fɛn de bila ka taa ninnu ma tuma bɛɛ donc ni mɔgɔ min bɛ malangolo fɛn de bila ka t'i ka téléphone na tuma bɛɛ i t'i ka téléphone yɛrɛ lajɛ n'a ye ma bon un évolutif n'a mana komi an ka nin kɛ sisan nin ye patron n'i bɛna message ci ka taa mɔgɔw ma u b'a ta sérieux la parce que u b'a dɔn i t'i mana message ninnu ci tuma bɛɛ o ni fɛn donc mɔgɔ i bɛ ta fana i dakan de la tuma dɔ la hali n'i ko i man kɛnɛ n'i ye nkalon tigɛ tuma bɛɛ k'a fɔ i man kɛnɛ mɔgɔw tɛ da i la la façon de communiquer la bon o ye mɔgɔya yɛrɛ de pour que i ka mɛn baara la fana ni i degunnen don parce que tuma dɔ la mɔgɔw tɛ se k'i ka pressentiment dɔn mɔgɔw t'a dɔn mun b'i kunkolo la fana e degunnen don i nana baarakɛyɔrɔ la e m'a fɔ mɔgɔ ye i degunnen don donc n'olu hakili la e kan ka mun kɛ e m'o kɛ donc e tɛ fɛn fɔla mɔgɔ ye i bɛ se ka gɛn baara yɛrɛ la ka sɔrɔ i ma kuma parce que n'i degunnen don il faut communiquer n bɛ se kuma la n bɛ se jeliya kuma la o ni bɛ kuma kɛlɛ o tɛ kelen ye donc n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la sisan